Actuel Media filɛbagaw an ka folibaw bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ sigilen bɛ ka émission in makɔnɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan i n'a fɔ an kun y'a fɔ a ye cogo min na an bɛ mɔgɔ min fɛ yen bi o tɛ mɔgɔ dogolen don sa hokumu kɔnɔna la n'o ye Mamadu Kulubali ni mɔgɔ caman b'a fɔ ko Kuluniko Madujan mɔgɔ min don ani a bɛ jɔyɔrɔ min na bi Mali kɔnɔ ani Mali donsoya kɔnɔna la an bɛna kuma d'a ma a b'a bɛ présenté jamana an bɛ sɔrɔ ka don an ɲininka kɔnɔna la mɔgɔ min bɛ ka émission in las'aw ma o y'aw denkɛ n'a balimakɛ Isiaka Mayiga bi an bɛ Kuluniko kɔnɔ u ka donsoba fɛ yen n'o ye Mamadu Kulubali Kuluniko Madujan aw dan sɔgɔni ko karamɔgɔ an cɛ ani ko wa denbaya ka kɛnɛ i dan sɔgɔni ko wa an cɛ denbaya b'i fo n bɛ fɛ i ka foli kɛ i filɛbagaw la Mali kɔnɔ Mali kɔ ka sani an ka don an ɲininka an bɛ foli kɛ an filɛbaga bɛɛ lajɛlen na molo fila ye n ko donsobaw ye anw ye kalanden ye y'a mɛn an bɛ donso den n'a ba n ka foli b'a bɛɛ ye u dan sɔgɔ u ni ko ne tɔgɔ Madu Kulubali bɛɛ b'an wele k'a fɔ Kuluniko Madujan ne tɛ mɔgɔ dogolen ye n ye Kuluniko donsokuntigi ye n ye Kuluniko dugutigi ye n ye communauté donsoba ye n tɛ mɔgɔ dogolen ye mɔgɔ dɔ bɛ se k'a fɔ i tɛ n dɔn mais caman ye n tɔgɔ kɔni mɛn i y'a mɛn anw tɛ donsobaw ye dɛ anw ye kalandenw ye ala sago sago i ka nin walawalali jama ye kosɛbɛ ni ko ye an don ka émission kɔnɔna la i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na a ko donsoba don ko min tora la Kuluniko fana donsoba don wa fana dugutigi don an ka bi baro fanba bɛna boli donsoya kan o ni dugutigiya fana tɛ yen ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ i ye donsoba ye i ye donso ye donsoya a nana cogo min na ni Madujan i ye donsoya sɔrɔ du kɔnɔ walima a ye donsoya kanu ka don a la mɔgɔw nɔfɛ ale bɛ se k'i da don o la ne ma donsoya kanu mɔgɔw nɔfɛ ka don a la ne ye donsoya ta sun kɔrɔ ne fakɔrɔba o waraba o tɛ donso ye i y'a mɛn a ye surasi kɔrɔ tun don ne mɔkɛ n'o ye ne ba fa ye o tun ye donso ye ko Maɲan Kulubali ne bɛ se k'a fɔ ne ye donsoya ta a sun kɔrɔ ne y'a min sin fɛ k'a salu bɔnbɔn si fɛ ala sago sago nka i ye bagan sisan k'i da se i ka donsobaya ma n'o ye komi tɔgɔ donsoba ye an b'a dɔn donsobaya kɔni a tɛ taa gɛlɛya kɔ a tɛ taa sira caman kɔ yala donsobaya nana cogo min fɛn na gɛlɛya sira walima nɔgɔya siraw karamɔgɔ Madujan bɛ se k'i da don a jumɛn la bi k'a fɔ a kanubaga n'a filɛbagaw ye donsobaya gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la donsobaya tɛ dɔwɛrɛ la i ka ɲi mɔgɔ wɛrɛw de da mɔgɔ wɛrɛw de b'i sigi k'i kɛ donsoba ye n'i y'a mɛn kɛra nin ye mɔgɔw de b'i k'a ye dɛ maa t'i yɛrɛ k'a ye ala sago sago i ka o walawalali jara n ye kosɛbɛ karamɔgɔ nin ye an ka émission nin y'an donnen a camancɛ la mun bɛ ka su Mali kɔnɔ Mali kɔ kan émission dɔnni kɛnɛ Actuel Media sanfɛ an bɛ yen de an bɛ mɔgɔ min fɛ yen bi commune trois donsoba Bamakɔ commune trois ani Kuluniko donsoba don Kuluniko dugutigi fana don Mamadu Kulubali karamɔgɔ bi donsoya ani kunu donsoya n'an ko k'i ka kuma kan yala e bɛ se k'i hakilina di a kan cogoya di bi donsoya ani kunu donsoya i y'a mɛn différence dɔɔnin y'u ni ɲɔgɔn cɛ ka da mun kan sisan bonya banna kow don i y'a faamu fɔlɔ donsoya bonya tun b'a rɔ anw yɛrɛ ye donsoya kalan minnu nɔfɛ i y'a mɛn anw tun bɛ min kɛ olu ye ani bi denmisɛnw bɛ min k'anw ye kelen tɛ n'an tun taara kungo rɔ i y'a mɛn donsobaw u bɛ da fura min kan wula o wula an b'o fura tigɛ o keri k'a di donsobaw ma u b'i da o kan ni dugu jɛra an b'o ci an bɛ t'o fili don wɛrɛ an bɛ o kelen de kɛ bon bi donsoya i y'a mɛn ni mɔgɔ ba kelen bɛ taa kungo rɔ bi u t'a dɔn yɛrɛ donsow bɛ da fura kan i y'a faamu u t'a dɔn n'i y'a ye i bɛ fɛn dɔn i y'a kalan sun kɔrɔ de mɔgɔ ba kelen bɛ donsoya la bi o bɛɛ ta ye n ye wari ye n bolo n ye marifa san n ɲɛ bɔra donsoya fɛ n bɛ taa kungo rɔ sogofala ni donso tɛ kelen ye maa dɔ bɛ sogo fa i tɛ donso ye ka da mun kan n'i ma don donsoya laada kɔnɔ i tɛ ka donsoya sariya bonya i y'a mɛn i kɔni ye sogofala ye i tɛ donso ye i y'a faamu bon o de différence bɛ si kunu donsoya ani bi donsoya o différence de bɛ ani ɲɔgɔn cɛ ala sago sago i ka nin walawalali jara n ye kosɛbɛ émission dɔnni kɛnɛ an b'o kɔnɔ halisa mɔgɔ min bɛ ka émission las'anw ma Isiaka Mayiga an bɛ mɔgɔ min fɛ yen Mamadu Kulubali
karamɔgɔ donsoya tɛ taa gɛlɛya kɔ yala aw tɛmɛna gɛlɛya minnu fɛ aw ka donsoya kɔnɔna la yala a bɛ se ka olu jumɛn fɔ bi k'aw kɔmɔgɔw bilasira u k'a dɔn ko tile kelen ko tɛ wa fana ko sɛgɛn kɔ ye hɛrɛ ye. Donsoya yɛrɛ fɔlɔ a baara fɔlɔ o ye ja gɛlɛya ye f'i ja ka gɛlɛya i y'a mɛn o ye donsoya fura fɔlɔ ye gɛlɛya caman bɛ donsoya la mais donsoya gɛlɛya a bɛɛ tɛ se ka fɔ dɔw minnu kan ka fɔ olu bɛ fɔ minnu man kan ka fɔ i y'a mɛn o ye gundo ye fɛn caman bi maa sɔrɔ kuma rɔ i da tɛ se ka se o bɛɛ muso da tɛ se o bɛɛ muso n'o tɛ gɛlɛya bɛ donsoya la dɛ ni mɔgɔ min ko gɛlɛya t'a la gɛlɛya b'a la parce que i bɛ kungo kɔnɔ ayiwa i ni so ka jan i bɛ kungo kɔnɔ dugumafɛn bɛ kungo kɔnɔ wara bɛ kungo kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ kungo kɔnɔ mais i bɛ don o bɛɛ kan i b'a mɛn o gɛlɛyaw i b'i pan o bɛɛ kunna i y'a mɛn ka i ka sogo ɲini ni Ala ye min k'i gɛrɛsɛgɛ ye i b'o fa i y'a faamu n'o tɛ gɛlɛya caman b'a kɔnɔ a bɛɛ t'i fɔ dɛ an bɛ ta o dɔw kan maa tɛ se ka i fɛrɛla tilani bɛɛ kɔri dɛ n'i y'a bɛɛ kɔri a tɛ bɛn i yɛrɛ ma dɛ Ala sago i sago i ka o jaabi diyara n ye kojugu nka donsobaya kɔnɔna la nka i n'i ka donsodenw komi n tɔgɔ kɔnɔ bi yala i n'i ka donsodenw aw cɛ bɛ cogo di parce que denmisɛnninw ka ca la donsoya la bi i b'a sɔrɔ fɔɲɔgɔnkɔw b'u ni ɲɔgɔn cɛ yala karamɔgɔ Malijan sera a ka commune donso bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bi u ka don da kelen ka bɔ da kelen o komi an ka donsoya commune donso i y'a mɛn bonya b'a ni ɲɔgɔn cɛ foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ bonya kɔ i y'a mɛn ni n ko min ka min kɛ o b'o kɛ ni n ko min ka min to yen o b'o to yen bonya kɔni an b'a ni ɲɔgɔn cɛ i y'a mɛn fɔɲɔgɔnkɔ foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ni karama o de b'a ni ɲɔgɔn cɛ donsobaw fana ni ɲɔgɔn cɛ Bamakɔ yan i y'a mɛn bɛn de b'a ni ɲɔgɔn cɛ i y'a mɛn an ka donsoba i y'a mɛn o ye Gosi Ɲagate i y'a mɛn foyi t'an ni Gosi cɛ bonya ni karama kɔ ayiwa an minnu filɛ nin ye a si ka kɔrɔ an ta ye mais ni fɛn a bɛ an minnu y'a kɔmɔgɔ ye a b'an bonya a b'an karama ayiwa Salifu Togola i y'a mɛn min ye Ɲamakɔrɔ i y'a mɛn Salifu Togola ale fana ye donsow ka secrétaire général ye foyi t'a ni an cɛ bonya kɔ cɛkɔrɔba don a bɛ denmisɛnw bonya denmisɛnw b'a bonya ni fɛn o fɛn n'a ko denmisɛnw ka fɛn o fɛn kɛ i y'a mɛn denmisɛnw b'a kɛ n'a ko ka min to yen u b'a to yen bon a fana tɛ sira wɛrɛ si yira denmisɛnw na donsoya sira kɔ i y'a mɛn an ka bɛn a ti foyi fɔ donso ye an ka bɛn an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ maa min bɛ bɛn ɲini tuma bɛɛ o tigi ye jama marabaa de ye i y'a mɛn mɔgɔ o mɔgɔ tɛ bɛn ɲini o tɛ se jama kɔrɔ mais Salifu Togola i y'a mɛn n bɛ kuma a kan i y'a mɛn n b'a dɔn a bɛ n dɔn hadamadenya b'a la hɔrɔnya b'a la bonya b'a fɛ majigin b'a fɛ Ala segin sago n ka foli b'a ye n bɛ n ka foli bɛ Salifu Togola ye ani donsoden bɛɛ a donso bɛɛ lajɛlen n bolo fila ye n kɔw ye i y'a mɛn u dansɔgɔ u ni ko actuellement ka foli bɛ fara karamɔgɔ Malijan ka foli kan n'o ye ka foli lase Mali donso bɛɛ lajɛlen ma donso den n'a ba k'a daminɛ karamɔgɔ Salifu Togola ka se a kɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma k'u bɛ dansɔgɔ ni ko émission dɔnni kɛnɛ bi an bɛ u balimakɛ an'u terikɛ an'u jɛɲɔgɔnkɛ an'u karamɔgɔkɛ an'u ka kalanden Madu Kulubali an b'o de fɛ bi karamɔgɔ ɲininkaliw bɛ yan donsow ka jelimaw walima donsow ɲɛnajɛla n'o ye gɔnifɔw ye aw yɛrɛ b'a fɔ ko donso muso don yala karamɔgɔ ni Mali donso gɔnifɔw aw cɛ bɛ cogo di an bɛ don min na ko bi an ni gɔnifɔw cɛ bonya de b'an ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a mɛn ko donsokɛ gɔnifɔla ɲuman de b'i bolo donsokɛ tɔgɔ labɔli gɔnifɔlaw de b'a labɔ i y'a faamu donsokɛ kɔni a b'i sogo faa kuma rɔ a b'i ko bɛɛ kɛ kuma rɔ mais jama k'i ko ladɔn i y'a mɛn o ye gɔnifɔw ye gɔnifɔw de bɛ i labɔ ka i yira diɲɛ la gɔnifɔw de b'i labɔ ka tɔgɔ d'i ma bon n'a y'a sɔrɔ bɛn tɛ ni gɔnifɔw cɛ ayiwa gɔnifɔw y'a mɛn o bɛ tɛmɛ i kɛrɛfɛ dɛ i y'a faamuya ayiwa ni mais an ni gɔnifɔw cɛ foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ bɛn kɔ
y'a faamu hali ni fɔɲɔgɔnkɔ donna ni ɲɔgɔn cɛ y'a mɛn fɔka bɛɛ bi don an ni ɲɔgɔn cɛ bamananw ko ten ɲi ni nɛ bɛ ɲɔgɔn kan y'a mɛn tuma dɔw la u bi fɔ ɲɔgɔn kɔ ɲi bi sigi nɛ kan nka o kɔrɔ tɛ k'a bi mabɔ ɲɔgɔn na dɛ a tɛ se ka mabɔ ɲɔgɔn na ala segin sago o y'anw ni gɔnifɔw ta ye nka gɔnifɔ b'o kulo bi ko donsow tɛ sogo sɔrɔ la ka d'u bi yala o ye donsow nɔ ye walima o ye sogow banni ye ko bɛɛ n'a kuma tɛ fɛn fɛn o fɛn i y'a mɛn a bi dɔgɔya nka a ti ban dɛ a bi dɔgɔya a ti ban dɛ hali an bɛ yɔrɔ min na bi sisan i y'a mɛn sogoden dɔ ye k'a ba sin min i y'a faamu an bɛ si tɛ si ban o si tɛ si ban sogo de dɔgɔyalen mun fana bɛ ka sogo dɔgɔya sogo tun bɛ fa yɔrɔ o yɔrɔ sisan o bɛɛ kɛra yiritigɛ yɔrɔ ye i y'a faamu sogo t'i ye kɛnɛjɛ o sogo b'i ye dibi de yiri dibi do mɛ ni yɔrɔ bɛɛ kɛra yiri bɛɛ tigɛra k'a bɛɛ kɛ kɛnɛjɛ ye i y'a mɛn sogo tɛ sɔrɔ dɛ i y'a faamuya zofɛrɛw b'a fɔ an yɛrɛ ni donso min filɛ nin ye anw ni zofɛrɛw man di mɛ u bɛ kuma min fɔ i y'a mɛn a ka d'anw tulo rɔ ka da mun kan bawo k'an kana yiri tigɛ ko ka yiriw to yen hali n'i ye min tigɛ i ka dɔ turu o nɔ rɔ sogow bɛ yiri de nɔfɛ dɛ bɔn zofɛrɛw ka o kuma o i y'a mɛn anw fana bɛ ala deli o de la i y'a mɛn yiriw ka bugun n'o kɛra sogow bɛ bugun nka ni yɔrɔ bɛɛ kɛra kɛnɛjɛ ye sogo tɛ dogo kɛnɛjɛ rɔ dɛ ala sago sago donso dɔ y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko donso bɛ janto yiri ni kungo la cogo min na ko zofɛrɛw yɛrɛ tɛ janto a la ten an kɔni an bɛ janto yiri ni kungo la parce que anw sago de ye yiri ka caya yiri ka tu i y'a mɛn sogo bɛ sɔrɔ yiri tu de la i y'a mɛn n'i y'a mɛn ko sogo a ye tu de la a fana b'i dogo de bɔn ni dogo yɔrɔ t'a la a bɛ dogo yɔrɔ min na a bɛ taa yen dɛ i y'a mɛn n'i y'a mɛn ko sogo ban sogo ma ban dɛ sogo waliw dogo yɔrɔ de don bɔn sogo dogo yɔrɔ o bɛɛ tigɛla an fɛ k'o bɛɛ kɛ kɛnɛjɛ ye sogo bɛ taa tu de rɔ dɛ o de kosɔn an b'a fɔ ko sogo bannen si tɛ si ban si bɛ si dɔgɔya de mɛ si tɛ si ban i dansogo ni ce actuellement déjà filɛbagaw an ka foli b'aw ye émission dɔɔni kɛnɛ an b'o kɔnɔ hali sisan an ka émission a bɛ ka sɛnsɛn ka taa an bɛ ni commune trois donsoba de bɛ ɲɔgɔn fɛ bi an ka foli bɛ commune trois donso bɛɛ lajɛlen commune trois quartier 20 nin kɔ u bɛɛ donso bɛɛ k'u bɛɛ dansogo nin kɔ u ka foli bɛ kɛnɛ nin kɔnɔna la donsoba tɔgɔ la karamɔgɔ ɲininkaliw bɛ yan bi donsoya a bɛ ka taa taabolo min ma bi yala bi donsoya taabolo ye ja wa karamɔgɔ samasamaluw b'a kɔnɔ fɔɲɔgɔnkɔw b'a kɔnɔ tɔnw ka ca fan dɔ fɛ tɔnw ma ca fan dɔ fɛ dugu dɔw yɛrɛ donsoba ye 2 ye donsoba ye 3 ye yala a bɛ se ka segin ka kɛ i n'a fɔ kunun a bɛ cogo min na bi wa a tɛ se ka segin ka da mun kan donsoya ni politiki donna fɛn o fɛn na i y'a mɛn a bɛ gɛlɛya politiki tun tɛ donsoya rɔ donso tɔn kelen pe de tun don n'i ye donso tɔ cayalen ye ne yɛrɛ Madu Kulubali bolo nata don wariko nata don parce que kabini faamaw ye waridi daminɛ donsow ma i y'a mɛn donsow kɔ donna ɲɔgɔn ma i y'a faamu bɛɛ ko i y'a mɛn dɔ ka di yan bɛɛ ko ne tɔgɔ ka fɔ faamaw fɛ ali muso kelen den i y'a mɛn ala ma a bɛɛ kɛ tɔgɔtigi ye o ni ala ye min kɛ tɔgɔtigi ye a ye jɛ a k'o dɛmɛ k'o la tɔgɔ ja a bolo i y'a faamu an ka sogofa an ka donsoya kɛ sogofa ye an ka donsoya an ka politiki bɔ a rɔ donsoya an ka wariko bɔ a rɔ i y'a faamu donsoya tɛ dɔwɛrɛ ye i y'a mɛn an ka taa sogo ɲini kuma rɔ ka na n'a ye so hali sisan donso kɔsa n'a ye donso ka sogo feere i y'a faamu sogo feere donna donsoya rɔ kɔsani nin na n'o tɛ sogo de tun bɛ fa ka tɔgɔ ɲini ni a ye ka sogo fa k'a tila dutigiw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ n tun taara kuma rɔ n fɔra mangalani na n fɔra minani na i y'a mɛn aw ka nasogo ye nin ne yɛrɛ min filɛ nin ye yɛrɛ fɔ tɛ dɛ i y'a mɛn kuluninkɔka bɛɛ kulo ye n tɔgɔ rɔ n kumakan rɔ i y'a mɛn ne bɛ kuluni kɔ guwasi tɛ yen ni ne ma n'a sogo falen ma don guwa min kɔnɔ a tɛ yen n bɛ fɔ yɔrɔ bɛɛ kan waso n'a ye n tun ye sogo fa sogo kuma farala sogo misɛn kan n b'a sara bɔ ka taa dɔ di dutigi bɛɛ ma i y'a mɛn
parce que anw mɔna an ye donsoya ta minnu kɔ an y'a ye olu la olu tun b'a kɛ ten olu taara sira min fɛ hali bi anw y'o sira fɛ i y'a faamu bamananw ko ten i y'a mɛn kɔrɔla na man di n'o tɛ n ye sogofa bila k'a sɔrɔ n y'o bolo kelen kan nka hali bi ni n fɔra min na n bɛ taa o sira kelen fɛ nka n dɛsɛlen dɛ a tɔ ye denw ta ye ala sago sago i ka o jaabi jara ye kojugu karamɔgɔ aw donsoba minnu bɛ jamana kɔnɔ yala aw ni jamana ɲɛmɔgɔw yala u jantolen b'aw la wa u bɛ to k'aw wele k'aw da don jamana kumaw la walima ka to ka jamana kow sɛbɛ la wa. an kɔni an y'a f'u ye n ko u k'an sen don jamana ko rɔ ka da mun kan n'i y'a mɛn sɔrɔdasikɛ bɛ ka donsow de ladege donsow bɛ se ka don wo dɔ rɔ sɔrɔdasiw tɛ don yen donsow bɛ fɛn dɔ ye sɔrɔdasiw t'o ye mɛ n'u y'an fɛnɛ jate n'an ye min ye an n'o fɔ sɔrɔdasiw ye ni an y'a min mɛn an n'o fɔ sɔrɔdasiw ye mɛ n'u m'an jate i y'a mɛn an fɛnɛ hali n'an ye dɔ mɛn an b'an da de dɛ parce que an tɛ jate la o kɔ e ɲɛ bɛ dugu caman na nin ye mali kɔnɔ donsow de y'a sigi donsow ye dugu caman bɛ mali kɔnɔ bi donsow ka dugu sigilen don ka sun kɛ mun ye o dugu ka ca dɔw bɛ yen o ye jinɛw kumakan ye k'a fɔ n'i nana dugu sigi nin yɔrɔ la dugu nin bɛ jidi dugu nin a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan donsow b'o mɛn u sigilen gwɛlɛ la jinɛw la n'u y'o mɛn jinɛw la n'u nana so u fana b'a fɔ u ka ɲɛmɔgɔ ye ni u ti dɔwɛrɛ k'a fɔ n y'a mɛn nin na u t'o fɔ dɛ u b'a fɔ n'an taara dugu sigi nin yɔrɔ la a ka ca dɔ dugu nin a bɛ jidi a bɛ jidi donso ka dugu sigi caman sigi k'a y'o sababu y'o ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen kungosogow an sigilen gwɛlɛ la i y'a mɛn sogow fana bɛ kuma an b'o mɛn i y'a mɛn u fana bɛ kibaruya fɔ o y'a sɔrɔ an yɛrɛw bɛ k'u bɛlɛ dɔw bɛ kibaruya min fɔ n'o y'an diya an yɛrɛ b'o sogo to yen an tɛ mugu to o la tun parce que a ye kibaruya min fɔ an nafa o bɛ an nafa ka tɛmɛ sogo nin faalen kan an bɛ taa a ka fɔlen o sira fɛ mɛ n y'o de f'i ye n ko kungo kɔnɔ kuma bɛɛ ti fɔ so a bɛɛ tɛ se ka fɔ so o yɔrɔnin fɛnɛ an b'o yira mali faamaw la i y'a mɛn u kana ko dɔw bɛ yen u bɛ se k'o kɛ donsow ɲɛnama mɛ ko dɔw bɛ yen u ka donsow sen don o rɔ lakana ko fan o fan u ka donsow sen don o rɔ an ka laadala kow u ka donsow sen don o rɔ donsow bɛ se ka u dɛmɛ ko caman na i y'a mɛn n'a ma kɛ ni u yɛrɛw ka dugutaa ye parce que u ka dugutaa ye mun ye o ye ko ɲɛɲini ye bon donsow bɛ se ka caman ɲɛ yir'u la u sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ u t'o dɔn ala sago i sago i ka o jaabi jara ye kojugu karamɔgɔ an ɲɛ b'a la bi si kɔrɔ la i yɛrɛ ko caman kɛra ko kɔrɔ ka n'a man di yala i ye denw walima kalandenw labɛn minnu bɛ se ka donsoya ta du kɔnɔ hali ni karamɔgɔ madujan tɛ yen wa. ayiwa bamananw ko ten maa tɛ se ka kɛ maa ye mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ kɛ i komi i yɛrɛ n'o tɛ ne denw dɔw bɛ yen den fila bɛɛ bɛ yen a bɛɛ bɛ donsoya kɛ wa a bɛɛ fana bɛ mugu ci wa a bɛɛ fana ne yɛrɛ bɛ cogo min na tɛgɛdiya rɔ a bɛɛ bɛ ten nka n'i y'a mɛn ko n ye sogo faga i wali kuma rɔ dɛ n'i ma kuma o kanu ayiwa sogo tɛ sɔrɔ so dɛ sogo tɛ sɔrɔ so ayiwa o kɔni u bɛ a kan fɔlɔ n'u tora la ni komi n y'a f'i ye cogo min na sogo bannen n'o tɛ u fana u na nɔ bɔ ayiwa nka ni i ma taa sogo tɛ sɔrɔ kuma so dɛ dansogo ni ko i ka o jaabi jara ye kojugu émission dɔnni kɛnɛ Actuel Media sanfɛ an bɛ o de kɔnɔ halisa karamɔgɔ komi toi donsoba i n'i ka donsodenw yala aw kɛlen bɛ ka fɛn dɔ labɛn walima aw delila ka fɛn dɔ labɛn san damadɔ nin kɔnɔna la walima aw bɛ ka fɛn dɔ labɛn ɲina walima san wɛrɛ kɔnɔ i n'a fɔ bɔlɔbɔ walima ɲɛnajɛ walima projet dɔ b'aw bolo i n'i ka donsodenw ni ɲɔgɔn cɛ ko aw bɛ ka mun labɛn ni dɔ bɛ sen na wa. ali ɲinɛ an tun ye fɛn dɔ labɛn nka a ma se ka sabati a sabati bɛliya sɔrɔla mun fɛ i y'a mɛn o ye fariganko ye parce que an bɛɛ lajɛlen bɛ diɲɛ bɛɛ bɛ bana min kalama i y'a mɛn lajɛ tun kan ka kɛ wagati min na i y'a mɛn ni ɲɛmɔgɔw ko an kana mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka tɛmɛ maa 50 kan ayiwa an tun ye laɲini min kɛ
o maa o min b'i fara ɲɔgɔn kan o ka ca maa 100 parce que an bɛ district donsow wele ka lamini donsow wele ka dugu wɛrɛ donsow wele i y'a mɛn o tɛ se ka ɲa ni jamalajɛ tɛ bon ni faama ko fɛn o fɛn kana kɛ n'a bɛ fanga bonya i y'a mɛn a bɛ to fanga kumakan kɔtɔ parce que bɛɛ lajɛlen bɛ banako kalama bɛɛ lajɛlen fana b'a dɔn bana nin ye fɛn min ye bɛɛ b'a dɔn i y'a mɛn o tuma o de y'a kɛ labɛn caman ma se ka sabati ɲinɛ ka sun kɛ banako ye ala sago i sago i ka o jaabi jara n ye kojugu nin b'a jira k'a fɔ donsow fana u bɛ ka faamaw bonya u bɛ ka faamaw kumakanw labato ni jara y'a bɛnna ma karamɔgɔ an ka émission a bɛ ka sɛnsɛn ka se a kuncɛyɔrɔ la an ka ɲininkaliw bɛ ka se a gɛlɛma yɔrɔ fɛn na an bɛ kungo dɔw mɛn gɔnifɔw da danjuguniw b'a la denyɛrɛninw b'a la kolon ninnu yala karamɔgɔ Modijan a ye sogo faga nin bɛɛ kɔnɔ wa walima a ye munumunu nin kɔnɔ a ka donsoya kɔnɔna la ne ye yɔrɔ caman kɛ i y'a mɛn banankungo ne ye banankungo kɛ n ye garan farako kɛ i y'a mɛn n ye dajuguni kɛ n ye bawulen kɛ i y'a faamu bamananw ko ten mɔgɔ man y'i yɛrɛ da i dɔnbaw de b'i dɔn kolon filɛ nin ye kolon kungo yɔrɔ si tɛ yen n tɛ yɔrɔ min dɔn ka bɔ yen ne ye sɔngɔn dɔn n karamɔgɔkɛ nɔfɛ n'o ye duwabugu sori ye duwabugu sori ne karamɔgɔ don i y'a mɛn a bɛ tiɲɛ so bi ne bɛ kalo so i y'a mɛn ala ka hinɛ a la donsoba tun don i y'a mɛn donsoya rɔ a ma dogo ne la a ma dogo ne la n y'a minɛ n karamɔgɔ ye wa a fana diyara n ye bon ne ye sɔngɔn dɔn ale de ye sɔngɔn yira ne la sɔngɔn kolinba donsoba tun don ala fana y'a min ji dɔgɔya an n'a ye ko caman kɛ Pumbɔrɔ i y'a mɛn an ye sɔngɔn Pumbo kɛ o tɛ kolon ye i y'a mɛn u b'a fɔ Pumboda dɔ ma sɔngɔn ko donba an ye donba kɛ i y'a mɛn ka san mantan kɛ i y'a mɛn ka figira kɛ an ye sɔngɔn Pumboda si tɛ yen n'an ma sogo faga yɔrɔ min na i y'a faamu mɛ o sababu o kɛra sori ye ani kolinba kulubali ani Siaka Konare an n'olu de tɛ kuma taa ɲɔgɔn ye mɛ an bɛ yɔrɔ min na bi ne dɔnba banna a tɔ kɛra n yebaw ye ka sun kɛ mun ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se ka kuma ne kan Pumbɔrɔ k'a fɔ n bɛ nin cogo rɔ n bɛ nin cogo rɔ Pumbɔrɔ a mɔgɔ tɔ dɔgɔyara parce que ni kuma taa ɲɔgɔn ala y'i sago don a bɛɛ rɔ i dɔnba bi dɔgɔya ne mana fɛn o fɛn fɔ bi seere t'a la a kɛra minnu ɲɛna o tɔ tɛ kɛnɛ ma mɔgɔw b'a fɔ ko yɛrɛfɔ don ko yɛrɛfɔ don wa ne tɛ n yɛrɛfɔ donsoya rɔ n'i ye min kɛ n b'o de fɔ i y'a faamu n ye min kɛ sori b'o dɔn kolinba b'o dɔn Siaka b'o dɔn a mɔgɔ tɔ min ye bi balo la i y'a mɛn o ye Yaya Kamara ye o bɛ Sɔngɔn i y'a mɛn bi o ye Sɔngɔn donsoba ye n'o tɛ o fana n ka foli b'a ye a dansoga ni ko ayiwa kolinba a denkɛ bɛ yen ko Burulayi mɛ an ni Burulayi ma kungo kɛ ɲɔgɔn fɛ Burulayi ye denmisɛnnin ye mɛ a fana ye kala ta fa kɔ bi a bɛ k'i sen da fa sen na yɔrɔ la i y'a mɛn Burulayi fana bɛ se ka dɔɔnin fɔ n kan parce que a ye ni a faw ye cogo min na n'o tɛ ne ka sogo Pumbota n dɔnba Pumbɔrɔ k'a fɔ n ka farin ou bien n man farin o dɔnba Pumbɔrɔ a dɔgɔyara i y'a faamu maa man y'i yɛrɛ da i ka ɲi maa wɛrɛ de da i dansogo ɲini ko i ka o jaabi jara n ye kojugu sinon an yɛrɛ an b'i ka sogo faga ko tiɲɛna gɔnifɔ ka ca nka an b'i ka sogo faga ko an m'a mɛn Seguba Tarawele da ka caya yala n t'a dɔn i ye sogo caman da ma wa walima i n'ale fana ale b'i ka kungo taga dɔw kalama Seguba bɛ n dɔn a bɛ n dɔn ka da mun kan bamananw ko ten i ni maa min ma jɛ ko min ma o de b'i dɔn ne yɛrɛ min filɛ ne ye Seguba ye don fɔlɔ min i y'a mɛn ne ko n ko n ko Seguba n ko est-ce Seguba i bɛ se ka si ka nkɔni fɔ o sɔrɔla jɔn fɛ ne yɛrɛ bɛnkɛ ko Taɲmɛ o ka konsi fɛ ne taara Pumbɔrɔ n taatɔ Pumbɔrɔ konsi tɔgɔ dalen n k'u ma ne watɔ ye Pumbɔrɔ mɛ o ka nkɔnifɔla ɲinama ɲini min bɛ se ka konsi kɛ n ko parce que n'i ye jama lajɛ jama b'i lajɛ nkɔnifɔ de ma ni nkɔnifɔ ma kɛ nkɔnifɔla ɲinama ye
y'a mɛ n ko jama t'i ja dɛ y'a mɛ ne taara kungo kɔnɔ bon n nana tile guwan fɛ dimanche tile guwan fɛ o y'a sɔrɔ konsi ye dimanche wula a bi daminɛ wula fɛ ka si bon n nalen ka bɔ kungo kɔnɔ n nana Seguba sɔrɔ n k'u ma n k'a ye nkɔnifɔla ɲini wa k'u ye nkɔnifɔla ɲini n ko nkɔnifɔla n k'o ye jɔn ye ko Seguba Tarawele n ko est-ce que Seguba Tarawele nin n ko ne t'a dɔn n k'a bɛ se ka Sijana nkɔni fɔ wa o ko a bɛ se ka Sijana nkɔni fɔ ko Mori de nana n'a ye y'a mɛn n ko Mori ne kɔni bɛ Mori dɔn mɛ n tɛ Seguba dɔn dɛ Ala y'a kɛ n nana n ka minɛnw bila n tɛmɛna o y'a sɔrɔ Seguba u bɛ mangoro kɔrɔ an ka dugu kɔfɛ n taara ka taa foli bila u la n ko yala n ko n terikɛ n ko a y'a sɔrɔ hali a tɛ donso fini dɔn i y'a mɛn a bɛ simisi la n ko yala n k'e bɛ se ka Sijana nkɔni fɔ wa k'ale bɛ se n k'e bɛ se k'a bɛ se ko misi min fa ye sini ye ko mɔgɔ t'o kɔnɔfɛn ɲininkali kɛ ko ni Ala sɔnna k'an bɛ ɲɔgɔn ye Ala nana kɛ an ye wula fɛ an ye fufu sɛnsɛn ka don so ka na fufu kan Binbon Fable o tun y'an ka donsoba ye Sumala donsoba don i y'a mɛn Ala ka hinɛ a la ale nana ka na fufu kan an ye fɔli daminɛ ka si ka fɔli kɛ Seguba ko dugu jɛlen yala k'a bɛ cogo di n ko tiɲɛna i b'i se kɛ i b'i se kɛ bon ka bɔ o wagati la Seguba bɛ na ne baraya tuma bɛɛ a bɛ na ne baraya tuma bɛɛ a bɛ na nkɔni fɔ o a tɛ nkɔni fɔ o a bɛ na an bɛ baro kɛ an ma hakilinaw yira ɲɔgɔn na fɔ bi i y'a mɛn Seguba bɛ ne dɔn fo ka taa fɔ a bɛ n dɔn ne yɛrɛ fana bɛ Seguba dɔn fo taa fɔ n b'a dɔn i y'a faamuya parce que ko caman tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a mɛn Seguba a ka kasɛti ka dɔgɔ ni ne tɔgɔ tɛ min na kuma bɛɛ mana fɔli ka ma bamanan kuma bɛɛ tɛ fɔ mɛ Seguba n b'a fɔ a waleɲuman dɔn a ma kɛ fitiri wale parce que a ye n tɔgɔ labɔ a ma kɛ mɔgɔ fitiri wale n ye mago ɲɛ a ye a fana ye mago ɲɛ a ye i y'a mɛn a dansɔgɔ ani ko k'a dansɔgɔ ani ko bɛɛ walima lagosi dɔ bɛ ka fɔ nkɔnifɔyɔrɔtaw la sisan o de ye a nege bɔ i la min ye nkɔnifɔyɔrɔta min y'a nege bɔ ne la kɔrɔ sen b'a la dɛ mɛ ɲɔgɔn bonyabaliya sen b'a la ka da mun kan donso y'o de f'i ye n ko marifatigi ka ca donso man ca sisan donsoya ani fɔlɔ donsoya n y'a f'i ye différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ bonya bɔra la bon sisan denmisɛnninw u b'i yɛrɛ kɛ fini bilenmani donna bɛɛ tɛ donso ye fini bilen donna nin caman soma denmisɛnninw don u tɛ soma ye u ye soma kalandenya la bonya t'u fɛ mɔgɔ i kɛra dugukolo baara fɛn o fɛn n'i b'a fɛ k'a kɛ i ka ɲɛmɔgɔw bonya n'i ye ɲɛmɔgɔw bonya i y'a mɛn mɔgɔ bɛ fɛn dɔ sɔrɔ bonya la mɛ hali n'i bɛ wari bɔ k'o san i t'a sɔrɔ wari la mɛ i b'a sɔrɔ bonya la i bɛ fɛn dɔ sɔrɔ fu don dɔ i bɛ wari bɔ k'a ɲini i t'a sɔrɔ mɛ sisan denmisɛnw t'o dɔn i y'a faamu n'u ye fini bilen nin don u tɛ donsoba bonya u tɛ nkɔnifɔw bonya i y'a mɛn k'u ye soma ye u tɛ somaw yɛrɛ bonya n'o tɛ soma ni donsow olu ye taaɲɔgɔn ye o ka da mun kan i tɛ donso kɛ tɔgɔ bɔlen si ye i y'a mɛn ni tiɲɛdala dɔ t'a bolo i y'a mɛn a ka tiɲɛdala o y'a ka soma ye donso wɛrɛ fana m'a kɔrɔ i y'a mɛn a bɛ kɛ soma ye i y'a faamu donsokɛ kɔrɔlen ye soma ye i y'a faamu bon soma denmisɛn ninnu k'u bɛ somaya kalan foyi u tɛ se foyi la somakɛ ni somakɛ tɛ se ka somaya kɛ bɛsi kɔfɛ o tɛ soma ye o somakɛ kan k'a ka kiri dɔw tigɛ ka sɔrɔ i ma bɛsi sɔn i daro kulusi n'o tɛ se ka mago ɲa e tɛ soma ye i bolo fura n'o tɛ se ka mago ɲa fɔ n'i ye foroko ta mɔgɔ bɛ fɛn caman min ɲa ka sɔrɔ foroko ma ta o i y'a faamuya fɛn caman bɛ yen an bɛ yɔrɔ min na bi silamɛya ani si ma kɔrɔbaya i bɛ fɛn dɔ to yen
i y'a faamu n'o tɛ donso kɔrɔlen soma don dɛ donso kɔrɔlen ye soma ye nka bamananw ko ten kuma bɛɛ ti fɔ mais soma denmisɛnw pour que u ka tɔgɔ sɔrɔ somaya rɔ u ka u karamɔgɔw bonya u ka donsobaw bonya u ka nkɔnibaw bonya nkɔnifɔ a bɛ maa lase yɔrɔ dɔrɔn ka sɔrɔ i ma se yen nkɔnifɔ a bɛ maa se ko la ka sɔrɔ i ma se yen i y'a fɔ donsow ni somaw u taala ye nkɔnifɔw ye i y'a faamu nkɔnifɔw tɛ maa lankolon ye donsoya rɔ dɛ n y'o f'i ye fɔlɔ n ko nkɔnifɔw tɛ n'i ye donsokɛ fɛn o fɛn tɔgɔ bɔtɔ ye nkɔnifɔw de b'i tɔgɔ bɔ parce que a bɛ fɔ nkɔnifɔw ma ko donso jeli donso jeli kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye i y'a mɛn olu nkɔnifɔw de b'i fɔ k'i majamu k'i lase yɔrɔ la i y'a mɛn i ni yɔrɔ min ka kan i y'a mɛn i ni yɔrɔ min ka kan n'o tɛ n'a danni i yɛrɛ kelen ma maa tɛ se ka i yɛrɛ kun di dɛ bolo wɛrɛ de b'i kun di i y'a faamu i yɛrɛ k'i yɛrɛ kun di muru da jara cogo o cogo a tɛ se k'a kala siɲɛ dɛ muru wɛrɛ de b'a siɲɛ o ye nkɔnifɔw ni donsow cɛ ye o ye nkɔnifɔw ni somaw cɛ ye soma caman bɛ yen bi an b'u tɔgɔ mɛn arajo la an b'u ye u kɛwale an b'o mɛn arajo la u kɛwale o jɔn de y'a fɔbaa ye jɔn y'a fɔbaa ye nkɔnifɔw tɛ ayiwa jɔn y'u tɔgɔ labɔbaa ye nkɔnifɔw tɛ tubabuw ko u lansebaa o tɛ nkɔnifɔw ye o tuma nkɔnifɔ tɛ maa lankolon ye dɛ yɔrɔ min filɛ nin ye yɔrɔ ye nkɔnifɔ ye mais yɔrɔ ye donso ye dɛ yɔrɔ ye donso yɛrɛ ye ala keli ye i y'a mɛn nka n bolo fila bɛ n kɔ a ye i y'a mɛn yɔrɔ ye donso ye yɔrɔ ye nkɔnifɔ ye o tuma na i y'a mɛn ni mɔgɔ 1000 bɛ yen i y'a mɛn o b'a fɔ ko yɔrɔ ye nkɔnifɔla ye o tɛ yɔrɔ tɛ nkɔnifɔla ye dɛ yɔrɔ ye donso kɔgɔlen yɛrɛ ye i y'a faamu donsoya mɔgɔ si tɛ se ka donsoya ɲɛfɔ yɔrɔ ye yɔrɔ de b'a ɲɛfɔ mɔgɔ ye i y'a mɛn mɔgɔ tɛ se ka nkɔnifɔ ɲɛfɔ a ye ale de b'a ɲɛfɔ mɔgɔ ye i y'a mɛn ni mɔgɔ min t'o dɔn n b'o fɔ donsow ye k'a fɔ an filɛbaw ye k'a fɔ an dɔnbaw ye k'a fɔ yɔrɔba bɛɛ kɛ yɔrɔ ye donso kɔgɔlen ye nkɔnifɔ don wa a bɛ se ko caman fana na i y'a mɛn wa yɔrɔ tɛ maa yaadalen ye mɔgɔ majiginnen don a n'a la nkɔnifɔw bɛɛ an bɛ nkɔnifɔ fɛn o fɛn dɔn an bɛ foli b'u bɛɛ ye i y'a mɛn mais yɔrɔ y'u ka ɲɛmɔgɔ ye yɔrɔ n'a la nkɔnifɔw bɛɛ an ka foli b'u bɛɛ ye k'u dansɔgɔ u ni ko i y'a mɛn anw de labɔbaa de y'u ye an bolo fila y'an kɔw ye k'u dansɔgɔ u ni ko ni ko ye komi tɔgɔ donsoba ka foli ka se gɔnifɔ bɛɛ lajɛlen ma ani ka foli ka se buwa ma ani seguba kɛnɛkɛrɛnnenya la a y'olu fila tɔ tɔgɔ ma k'u fo k'u ka ɲuman dɔn o foli kelen Actuel Media ɲɛmɔgɔyaso an b'o lasegin u ma ne bɛ min filɛ ka émission présenter Isiaka Mayiga n fana bɛ foli lasegin o gɔnifɔlaw ma Mali gɔnifɔla bɛɛ k'u bɛɛ dansɔgɔ ko ni ko an ka émission a bɛ ka sɛnsɛn sa kuncɛyɔrɔ la karamɔgɔ an ka ɲininkali labanw bɛ yan an bɛna don olu kɔnɔna la n'o ye i ko k'i ye donsoba ye i ye dugutigi ye kulunnin kɔ bi yala donsoba ni dugutigiya o tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ dɔɔnin wa u tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ parce que ka da mun kan o tun bɛ ɲɔgɔn cɛ ma n tun bɛ taama tuma min na kosɛbɛ ayiwa ko dɔw bɛ yen u bɛ se ka fɔ n kɔ mais komi mɔgɔw bɛ n kɔ mɔgɔw fana b'o latɛmɛ ayiwa o yɔrɔnin o tun b'a la mais an bɛ yɔrɔ min na bi n ka tɔgɔma sumayara i y'a mɛn fɛn a si tɛ si tiɲɛ i y'a mɛn a bɛɛ n'a kɛ wagati don i y'a mɛn u tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ayiwa mɔgɔ dan t'i yɛrɛ kelen ye aw ni ko i ka o jaabi diyara n ye karamɔgɔ émission a sera kuncɛyɔrɔ la an ka ɲininkali laban bɛ yan bi an bɛ jamana min kɔnɔ bi jamana in a ko ka ca an bɛ gɛlɛya la a mɛnna yala ladilikan dɔ y'i bolo walima folikan dɔ y'i bolo ka se Mali ɲɛmɔgɔw ma u k'u hakili to jamana in na k'a minɛ ka ɲa komi tora donso bɛɛ tɔgɔ la ani kulunnin kɔ k'a bɛɛ tɔgɔ la n bɛ ban faamaw ye donso den n'a ba bɛɛ lajɛlen tɔgɔyara an y'o de fɔ an ka kuma daminɛ la n ko faamaw u ka donsow jati faamaw u ka donsow sen don ko dɔw rɔ n y'o fɔ an ka kuma daminɛ la u bɛ se ka fɛn dɔ bɛ yen donsow b'a ye u t'a ye fɛn dɔ bɛ yen donsow b'a mɛn u t'a mɛn i y'a mɛn jamana bɛ bolo min kan bi i y'a mɛn an bɛɛ ka ala deli ye
ala ka jamana ɲɛ majɔ ala ka jamana ɲɛ majɔ jamanadenw ala k'u kanu don ɲɛmɔgɔw la ala ka jamanadenw ala k'u hinɛ don ɲɛmɔgɔw rɔ jamana ni ɲɛmɔgɔw ni kɔmaw hinɛ ma don ɲɛmɔgɔw rɔ i y'a mɛn jamana tɛ ja dɛ i y'a faamuya ni kɔmɔgɔw n'u hinɛ ma don ɲɛmɔgɔw rɔ ɲɛmɔgɔw kelen tɛ jamanadenw ye dɛ ɲɛmɔgɔw fana kelen tɛ se ka jamana dilan ni kɔmɔgɔw de bɛ jɛ k'a dilan bamananw ko ten maa kelen bolo kulu a tɛ se ka sama mu dɛ maa kelen bolo kulu tɛ sama mu dɛ n'an jɛra k'an bolo kulu fara ɲɔgɔn kan sama bonyana cogo o cogo jama bolo kulu b'a mu mɛ n'a fɔra ko k'a to ɲɛmɔgɔw dama mɔ kɔ y'an kɛɲɛ tɛ tugu ye dɛ kɔ b'u kɛɲɛ ka sɔrɔ u tugu tɛ dɛ i y'a mɛn an tɛ ala deli o la i y'a mɛn u k'u kɔfilɛ i y'a mɛn kɔmɔgɔw la n'i y'a mɛn ko ɲɛmɔgɔ maa y'i kɔ dɛ n'i y'a ye ko ne ye ɲɛmɔgɔ ye maaw y'i kɔ dɛ i y'a fɔ n'i y'a mɛn ko n ye ɲɛmɔgɔ ye donsoba ye maaw b'i kɔ dɛ i kɛra ɲɛmɔgɔ sugu o sugu ye mɔgɔw de b'i kɔ dɛ i y'a faamu an bɛ ala deli i y'a mɛn ɲɛmɔgɔw k'i janto kɔmɔw rɔ i kɛra ɲɛmɔgɔ sugu o sugu ye i y'a mɛn i kɛra donso ye o i kɛra alimami ye o i kɛra gatigi ye o i kɛra dutigi ye o i kɛra dugutigi ye o i y'a mɛn i ni maaw de don dɛ n'i m'i kɔfilɛ i kɔmɔw la ni kɔmɔgɔw t'i kɔfɛ n'i y'i kɔfilɛ n'i ma maa ye a b'i kɛ maa kelen jɔlen ye dɛ an tɛ ala deli o la i y'a mɛn an bɛ ala deli jama de la i y'a mɛn jama an ka jɛ k'an bolo don ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ala ka jamana ɲɛ majɔ ala ka jamana ɲɛ majɔ ala ka jamanadenw ala k'an kanu don ɲɔgɔn na jamanadenw ala k'an kanbɛn ala k'an funu fɔ ɲɔgɔn kɔ an ka laɲini ala k'o sabati ala ka jamana kolo suma ala ka jamana kolo suma jamana tinki tangalen don ala ka jamana ala ka tile ala ka jamana ala ka jɔ ala ka jɔbaw jɔ ala ka jamana jɔ maa min bɛ hami ni jamana ye i y'a mɛn ala k'o sigi jamana kunna maa min bɛ hami ni jamana ka hɛrɛ ye ala k'o nɔgɔya jamanadenw ye ala k'o kɛ kira bonya kosɔn salala dagɛ kunkolo ayiwa ɲamɛ ne ko ye émission dɔɔni kɛnɛ ye san'an ka bɔ san'an ka kuma laban di Dosoba ma an bɛ a ka téléphone numéro di kanubaga minnu bɛ yen hali mɔgɔ bɛ yen minnu b'a dɔn a mɛnna n'i kun t'a dɔn u bɛna lasɔrɔ cogo min na a kuma fɛ o ye a ka téléphone numéro 79 02 16 31 Kuloniko Madujan commune Toba Donsoba a ka téléphone numéro n bɛ segin a kan 79 02 16 31 ni mɔgɔ min y'o wele n'i bɛ kɔfɛ i bɛ plus 223 bila ɲɛ ma i bɛ se k'a wele Mali la cogo min na karamɔgɔ ne ko émission dɔɔni kɛnɛ ye an wulila ka s'i ma bi i ka donsoya kɔnɔna la i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ ani donsoya tɛmɛna sira minnu fɛ ani bi donsoya bɛ ka taa taabolo min na ani bi donso ɲɔgɔn cɛ aw cɛ bɛ cogo di ne ko ɲininkaliw ye minnu an wulila ka na k'o de tɛngu i la an tun bɛ direct la Actuel Media sanfɛ mɔgɔw bɛ k'an suit Mali kɔnɔ Mali kɔnɔ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ donc an bɛna micro d'i ma i ka folikan laban ni kɛnɛ nin kɔnɔ yanni an ka wuli ani i ka folikan ka se Actuel Media bɛɛ ma minnu wulila k'i sɛgɛrɛ Dansɔgɔ ni ko Dansɔgɔ ni ko ne ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye maa o maa bɛ k'an lamɛn an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye bamananw ko ten fɛn dɔ bɛ yen i b'i jɔn a rɔ ko fɛn fitinin don a bɛ kɛ fɛnba ye nin ye émission min filɛ nin ye mɔgɔ caman n'o y'a ye dɔ bɛ yen o tɛ ne dɔn a bɛ kɛ sababu ye o bɛ ne dɔn a bɛ kɛ sababu ye o bɛ ne dɔn o tuma émission nin i y'a mɛn ne bɛ foli kɛ maa minnu y'a laɲini n bɛ foli d'u ma parce que olu de y'a ɲini ka ne yira diɲɛ la k'a ɲini i y'a mɛn ka tɔgɔ di ne ma o tuma n b'u fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn ala k'u bolo mɛn a rɔ ala ka donsodenw ala k'u kanbɛn ala ka jamanadenw ala k'u kanbɛn minnu ye émission nin kɛ ala k'u kanbɛn ala k'u kanbɛn ala k'an funu fɔ ɲɔgɔn kɔ ala k'an kanu don ɲɔgɔn na ala k'an kanu don ɲɔgɔn na ala ka si ni kɛnɛya d'a ma diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ si ni kɛnɛya kɔ ala ka si ni kɛnɛya ala k'o d'a ma ala ka labanko ɲuman ala k'o d'a ma labanko jugu ala k'an kisi o ma an bɛ hami min na ala k'o nɔgɔya an bɛ siran min ɲɛ ala k'an kisi o ma ala k'o kɛ kira bonya kosɔn salala dagɛ kunkolo foli ni tan n'an b'o d'aw ma minnu y'u temps perdu k'u ka fɛnw tiɲɛ k'u sigi kan su Actuel Media sanfɛ ne tun b'an bolo émission dɔɔni kɛnɛ bi jeudi 3 juin an tun bɛ Kuloniko Madujan fɛ yen commune Toba Donsoba don Kuloniko Donsoba don wa fana Kuloniko dugutigi don mɔgɔw min bɛ ka émission las'aw ma o y'aw denkɛ n'aw balimakɛ Isiaka Mayiga mɔgɔw min bɛ technique la o ye Yakuba Dunbiya ye foli ni tan n'an b'o d'aw ma an b'a fɔ aw k'an bɛn jeudi Actuel Media sanfɛ